الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين أعوذ بالله من الشيطان الرجيم الحاج مادو سمبا دمبيا نبنجي بكري كروكي السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. أنا فاسوبا مالي جمانا أمو دولار ماليا مالي بدو أمو دولار دو بيو أبلا علي نم وما دو كي كرما من بدو جكرو نعم من مالورا ألما muni ala take kan ni dumo ye ka toyi abla olu ye duwo ke o ka mal tela bla abada Allahu akbar kamalien to masa laduna ite to ala tugoshila ko ala bi labla malien min be masa ladu o de ka cha minte masa ladu ayyo kawo mal chokorobalu konema koniya me kungolo kankodo o chene mo fam ni nanam bi nyiliga ni ala kungolo kankodo nge kan dlo te kungolo la ni ame kungolo koni asigile me fando kan ne kanti kungolo tende ye mo sima de ka kan kungolo norole kama huna me uba fa kungolo ni o vote ni ame kungolo kankolo ni ame jamana ko abe mo de bulude ni ame so asigile no fando kan de ni ame mali sigile no ko doka ni ame che ni ame muso asigile me fendo ka Allahu akbar ni ame de abora fendo de la de ni fembe glundlundo fendo sabu tubarika sabu war jene mo ka ko dlundo ni wona o de ni ame kungolo kankodo ni kante kungolo de ne kante kungolo te o da ni ame ko de abora do de la Allahu akbar do fana konema ko fini bi bo korila ko me kori kala ka jugu fini o fana che mo fam abla mo tro mo de ka jugi makateme fembe ire mo min bori la de o de ka jugi makateme fembe ka masruma no o de ka jugi makateme o de ni ko fini bo korila ko me kori kala ka jugi fini ma ko sebe Allahu akbar ayo bismillah karamo naka abdullahi amanga auzu billahi minash shaitanir rajim bismillahir rahmanir rahim bi arabaye mekalo mo wani tlemwa ani woro sama flani mo wani kinabla an shira yela ala kan tle herela amin ya rabbi gafu bambulu amba dama l'indicateur de renouveler mon fobi dama na alu koneka da kuna kele ako kuba foko dangawa maliku ko konta ni dangawa bolno fe namna ambe fe ka boda ye ko tuma de la boda de abisa be gire anye mi fanga sugu ka fila nunka ko ba yira ka fo mamun be fanga la ko cher la olu de deselembe ka sirasoro ube jamana demun tola o la sabi kukungoro communiqué do bora alim ko ita euro ka ayira ka fo ko sharti ni o nana anga jamana sharaba rekerefe ko kono kuma alera hakilla ko o tanawchena bandaw fe kren la ale re joro e minire ale azimi lakana kun arme kun fanfila bela jilenya ale tai o kunga ale tirkira bandawe ko bela jilenga ayre sawi ale na to ngon ayo onga ina fo ya fo tumna ko nga sharti ni ko a tirkira kabini tumamina conseil national de transition besigila o dum ale mochi ale gouvernement ci ka premier ka president ta mesen ta mochi de ko ina fo danga ko anga tebana ko atara ay tama min damine boda ba anyewa boda ta anye ni kanga boda make alay kado na ni kanga boda te ka ta nye fe ka sigiko akoni ya jatemine a chena juya mun kun fanga min kun be bandawni moktar wanna mado kun here min so okono ko olu de be joro ko niye ko malikura min natoy ni ko ne bandawni moktar wan ka fanga minaliula o kli kura do fene botoy do fene be e ka hera soro ni bo tola ablay ni do ko so mo bi do ko so joni soro abana mi fanga sugu ni ka fira nunka anka wane wala vice président colonel Azim Koita aye nya folike kunjonjon mina ale président du transition ani PM ayuka fanga minula ka da kunninka aye dantegeli doke ula bamara bo fona ma sen bolosiri o dantegeli ni akoko gouvernement bisigira ale dangai fema faina fema sarala o ifula filana akoko tumamina bandaw dona tanama ko nuna ko frigele nuna na ale jorola ko min sigide
ale wulele madabla anga jamana kono la sigiden chama makanya fulu ko ko do ka ke ntse ka banda on tse ka kuma fe ate kuma fe ka ke ni natli amana boye ko jamana kuntigi fen be anga jamana anga tlibi jamana nun kono an sigi won jamana o jamana nyema o kaye aye seben blawlu bela jelema ka fo ko ku nyamada maliko ma ko be a ko be ka jinge o no tara labani ma mo ko se ala ta tumba kono tara labani ma nga jama chama ye adantreli ke ka fo ko ne te ma ke ko benta eda do ya ira ka fo bandaw ani Mokhtar Wan ukebla ali ngali kana kala president de kodem tola sen anyen gindo ale fene ale ayira ka fo president bandaw ani premier ministre uka ulasigi uka haka ukonnala ninde kuma da madoyi nga an kono sigili ka laje kada ka sede o chebawi tamanin ke an fe o betala ba mima mo make ala de ko don anga wilga nyoyere Senegal mbe yente miro ali kunyi garabu buluda ka ko flana aya buluka indicateur ka kuma na ko kadaka kuma abese ko kuma nyowate abese kam kuma ngomba ya pas dentro kuma ngon tabulu ni watina baga jamana karabu se nyami omieni yero ka da nyini na o ka fo sarawke ke damakenya mo shikana ngana yake mo shikana ke sama ko jili ko wale mieni lokol kam go fina ko wol me ko no kera ko famamu olu fina soro nyi abla nte ko woyi malidia jamana ni dinya ta o nejme ni en kana desine ajabe kuma de jakuma na jon jare baka ma sama de jabaka joni jon yero sosi kulu nu ko morfaw olu kede me ka bandaw ka daire wi ka agun ka dagun da kun so le koy nga ya digi ka digi fuka dawa premier ministre be commanda bandaw fe ako banda ukama ko sabe ko abe ko ye lisi kuran bonna ma kuran ko itlara bara bela jelena de ko akila ka fo fentin tuni min la tline ka be bana fenga ko mutarwan ko hon ka be abe bana ko ma ko kolonel diminendo de ko diminendo e koro o diminendo ni koro aywa o wati kelena kolonel mun be ka dawa no banda ko dai o ko ni ma dai le kama karde do fina kuma kan kera murfa bubulo ko an ko ni akara nyefe ma on to gouvernement kono de c'est ko c'était ce que to ta oma ko ama Ibrahim Bakar Keita gain awa yekoi la goro on n'a pas chassé Ibeka pour vous, hein? Est-ce qu'ils sont allés les chercher? Ah, oui, mais t'as où takana? Oh, non, nous t'as où takana? Oh, au lieu de ma où takana, nous ou bla? Barabana? Nous blade, où de kasola? Hein? Nous blade, où de kasola? Oh, nous. Ayo, tout le monde a au catastrophe. Aïe, yembla weki mkatanda kasana entita anteirma ablay ko ka tegere fo aidara chateau yi nu Aishata Cissé mutumasna abe mali tola wa ko abe ka isensena bolo min kan kala ban so ngake frafna ka kan tomba uka wasadun onyemoy ka abe sensena uka ta ka ke folo ola sa anni jibana mutemu ni ngona mu West African o ko peka demembe eshatui okany kada ni corona kana urudula kana chemchela o kuma fora kabin tenen ko hakila sikola aywa Afrique du Sud bido wala ko ngo bisika email ka fo o besonga bon mali kono be o ko krata bi la go ga colonel Malik Diaw ko na ke ka frafina jamana chama semaine bla katuma o ka ke to be la jenna ka debenta ka nyasi angam so masnena ko kadanye aywa ko tegrate fo bandawi de imbe ko ko tegrate ka fo ay mbado e bayre nyini amo tegrate sa ablay ka discours min fo abana manina agla dindo septembre kalo klem ngoni duru sama flani mwa président de la tension ka kunya ira malien de la jelena ko ne ko mbena wa fen chenike sam kalo tan sigin ko nana ko asi tetude aywa konga kalo ko nonton mi layru bayin talen ko foi yara mamu ne jamana chien mu dabre ne jamana sorola alsa ko alsa lu ko ne ko mun sorola herabe shi abetli
ko ni ye nin ɲɔgɔnna ta ko ka da ɲɛ kɔrɔ ko maliyɛn caman bɛ bi minnu ni yelen ko kɛlɛ olu ma kɔnɔrɔfili ye maliyɛn caman bɛ bi n'i ye 3 ta i b'a sɔrɔ 1 de bɛ se ka daraka dun ka tɔrɔfana dun ka surɔfana dun gɛlɛya bɛ Mali kɔnɔ bi da o ko nka banaw ma foyi kɛ o si la ko nin ye nin damadɔw lajɛ a bandaw a nana tuma min na kumakan ninnu na maliyɛnw ko ko an ye bɔda sɔrɔ ko nka ko bi k'a kɛra jigilatigɛ ye kana dɛsɛ de ka kuma don ne bana kuma na nin waati na dantigɛli kelen bɛ k'a fɔ ko communauté internationale n'o ye diɲɛmaa ye fanga sugu min kɛra an fɛ yan premier ministre ani transition ɲɛmaaba ye olu minɛli u y'a yira k'a fɔ k'u ka u bila olu ka laɲini kɔrɔ ye ka tila k'u lasigi u ka baara kɔnɔna la olu y'u ka laɲini gouvernement kura sigilen président Bandaw ani vice président gouvernement kura sigilen u kumana ko ma bɛn kuma la o de nana ne nin ye n'i ye ko jate minɛ Ablaye Tombouctou ministre ko a ye baara dɔ daminɛ n'o opération citerne ye mun bɛ se ka to jiko gɛlɛya min bɛ maaw la o bɛ se ka nɔgɔya cogo min na don n'a nataw la minisima de b'o kɛ a kuma faso de mun kɛ minisima de bɛ k'o kɛ dɛ faso wa ayiwa Ablaye ne tɛ faso ko in ne tɛ ka faso ko in kalama koyi Yoroso ko nin kamalennin dɔ a filɛ nin ye dɔrɔgu ta k'a ta dɛbɛ k'i faro koli ka taa laban ka ɲɔkin ka k'a yɛrɛ wolo fa kan Ablaye ka o ni kɛnɛ karaba a kɛr'u la informateur cɛba min ye a ɲɛfɔlɔ la o ye Bandaw Asimi Goyita ye ko min kɛra waati tɛmɛnenw na ko a kɛra tarata dɔ fɛ ko tarata kuni Mali la ko Maliɲɛnw tɛ tarata ko in jateminɛ sa wa ko tarata bɛ sɔn don kɛrɛnkɛrɛnnen Mali kɔnɔ ni o ye don dangalen ye maaw ka hakɛ to kuma la min ye transition yɛrɛ a latileni ye M5 yirida de fanga sugu in kɔ yɛntɛn ale ko n y'a mɛn ko wa ko n tɛna aw dɛmɛ nka n'a ma ɲɛ ko kuma ɲɔgɔn tɛ ne bolo ko ne n'an yɛrɛ minɛ fɔlɔ yanni gouvernement ka sigi colonel kɔni bɛ k'a kɛ u sago la fo ala sago bɛ ala sago fana bɛ an b'a fɔ ko sago sago la ala sago bɛ awa lezi ko sɛbɛw ko Mali na to ni ma taa wa don ko don i mana paraɲa 2 kɛ i bɛ paraɲa 3 kɛ kɔfɛ ko colonel kɔni Bandaw ani premier ministre u y'u sen bɔ sen na pewu ko don in ɲɛ sa bilisɔn min ni a bɛna ban Mali kɔnɔ jinɛma kɔni a yira ka fɔ ko du jɔra ni Mali ko in ye nin waati na CSDM maa minnu bɛ yen ni olu bɛ Mohamed Sherif Aidara juguya la olu kɔni ko a mana fɛn fɔ ko tiɲɛ bɛna don dɔ a b'a yɛrɛ ye le reporter ɲininkali kɛlen bɛ reporter cɛba fɛ ko sabu nin ye fanga sugu de ye ka fara ninnu kan wa walima nin ye ko la tilennen de ye transition kɔnɔna la ko nin tun jɛngɛlen don sɔrɔsiw fɛ permis de recherche min ni o ye yamaruya sɛbɛn ye min bɛ di maaw ma cakɛda ma ni jate nana k'a fɔ e bɛ se k'a kɛ sanu ɲini na anw fɛ yan ko u ye dɔ ka permis de recherche bolo kan kɛrɛnkɛrɛnna Mɛnankoto Bandaw ni Muktar Wan ɲininkali kɛlen bɛ n'a sɔrɔ olu da tɛ nin ko in na walima n'u bolonɔ t'a la ticket min bɛ péage la ma kun siranna a ko la nka a kɛra laban tiɲɛ ma ka d'a kan ni foli ma kɛ Ablaye maaw bɛ to dibi la dɛ siga t'o la nouvelle horizon b'a kunbɛn Goodluck Jonathan u ye CEDEAO y'ale ci kana Bamakɔ kabini kunun c'est ko ko nka ɲininkali kɛlen bɛ n'a sɔrɔ nin ciden ye CEDEAO ka ciden ale ye ciden est-ce que a tɛrɛ ka ɲi n'a na se ka est-ce que a tɛrɛ yɛrɛ ka ɲi Mali kan a tɛrɛ yɛrɛ ka ɲi faso la o de ye ɲininkali dɔw ye parce que n'ale ta ka segin n'o ko de bɛ kɛ an fɛ ko ti tile ko bɛ tiɲɛ donc est-ce que ale yɛrɛ tɛrɛ ka ɲi u t'a falen o fana ye tiɲɛ o fana bɛ se ka kɛ o ye ne ka kɔlɔsi la o fana ye ka hakilina ka ɲi Ablaye nin waati na Emmanuel Macron o fana y'a yira k'a fɔ fanga min sugusugura an fɛ yan Mali la nɔ ko ale kɔni fɛ ko a ma bɛn a ma ko kɔngɔnman bɛ don n'a nataw la
ka kulato malla abla abe kun chani ni chebani ne ali de bangun jol nyama danga e na be tamala sal jamano kono akuna na manila konga brisanya ni mbia ni ku dibilendo ko ana mali tama ano boloka ka antabla donre abampa aywa fambelo du zamde afo de ku nyakelen korlen kelen fu bakari ni yesa korlen kelen bari mebe ka min fina sa la dame Bamako de Douron Klobana an kun bɛ taama kata sanji ko la ni san nana awa a kɔlɔlɔ a kana kɛ basiba ye an ma ji natɔ a kana mɔgɔ caman ta walima a kana mɔgɔ wɛrɛ ta yɔrɔ ji natɔ bɛ tali kɛ ji sigintɔ bɛ tali kɛ an kun bɛ dɔnkili dɔ da ɲɛrew ni tabatiw olu ka yen kɔnɔna la an kun bɛ taa an bɛɛ bɛ taa ba la bɛɛ Bamako bɛɛ bɛ bɔ a tuma la parce que ne kɔrɔlen dɔ ye k'a f'i ɲɛna min tɛ ka kɛ sisan komi aw kalannen don aw mago tɛ ko la an tatɔ an b'a fɔ n b'a faro i ɲinyɔrɔ ye nin ye san o san kan kɛnɛ to min b'i bolo i b'o bila ji la a b'a kɛ ko Bamako de ko Bamako jɔn kun b'a bila la jɔn de kun b'a bila la Bamako tu tigɛ baw mais n'an y'o kɛ a bɛ a bɛ fɔ ko mɔgɔ si kan'i kɔfilɛ n'i kɔfilɛ san bɛ sɔn k'a laban a tɛ laban e ɲɛna ka d'a ka faro a y'aw ko don yɔrɔ min o tuma sɔrɔ faro bɔtɔ don u ka kuma la ka fɛ min bilara an ɲɛ ka o ta nka o banna bi awɔ Dunbiya a b'a ji ten k'an bɛ dɔn wɛrɛ inshallah